السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مو بلا جلي فوق بركة كاومندو كدوغو كابي كدوغو ني اوفي ان لم بو ان لا جابو ان ان كن جون امو بفو كو بركة ولي مندو كدوغو كو بي كانينو بفه شجاع ني كني على بغو ني مالا كداما bunya ne kishi ni tangala ka kanye kira ana sumugo kama yure bunya kama sallu ala nabiyillah aywa na jarala ya balma ke de banye fe anaka kalande no e ali sangare mali kono ya bamako irmajo kado bugula inshallah amme facebook ka imo ka viber ka whatsapp ka na nyono amma yele jendia kama amma yele togoni kama amma yele buyani kama an yele la islamiyya ce mi nanya don o barati mago ye an zamane ko alala alini mago ma do anye alaba do anye wa alaba an zara nai o yanga yele kunyi ala ya do kira ya do o tuma anya bala mago do ga fenche jugo bla nga profilu la ananga grupu konnana nan toy o la neti bo ka nyara defan nga nebi bo ka puma pour kan jom mi nga famu ka dogo doni o ka afamuya note ala yene don wa ali aw yero yene don wala o fen no image ci jugo nunu bla bagaw anta kalama et puis ante ka bali parce que Facebook be na fo sugu fiya kono na ni mogo mingo me bari jo sugu fiya kono o ye kunwe ni mogo mingo me isane fere sugu kono o ye kunwe ni mogo mingo me koloshi ni qur'ana fere sugu kono o ye kunwe ni mogo mingo ko bari sobe sugu la ne tinga qur'ana fere o ye kunwe o koro ke ma famu otma jena kala be Facebook ka ona nyona namara to ni zoma ka ona nyona morjugu ba ka ona nyona on ma yele o kama et puis on mo te olu otma yele ku ye mi we ka islamia chen développer ni chen sanze mene ko ala la ka surama mo ngini au fe o ngumi boka fuli ka wala ka dugo ka e ka dugo ni afe anga groupe la deun groupe Sherif Ali Badara mo mu foku barkada groupe vi Ali Sangare wasabuka mu foku barkada groupe vi Ali Sangare messagerie ka mu foku barkada groupe vi Ali Sangare Viber ka mu foku barkada o ko tbengo groupe vi Ali Sangare imoka mu foku barkada ku wali mandon o ko fe groupe dine baro mo mu fo o ko tbengo groupe salamu mo mu fo o ko fe groupe fani shirfila mu fo o ko fe groupe famille aidarala mu fo o ko tbengo groupe nyataga mu fo o ko tbengo groupe fo femme internet ka no be dina baraka cenga mu fo ku barkada ku wali mandon adugo ga nunum be ka nyino fe manyina anga tungarange ko mi folo ko la ka dugo ku ye ka nyino fe wara no fenyi kama ka ta fenyi na uga fenyi hakliye nu ya soro ko jando sula no kara anga nyini vo misro an sago misro ni yoro na min profiter ka foli ani bo ma sigi ni an kara mo ma no ye asid Sheikh Sherif Usman Madani Aidara ma fo ka barkada ka wani mando ana ga de ma bele jeli ka dugo ku ye ana kanu jon ani mo mun tugura ni baran ma kele mu be fo ku barkada ka gla ga ala dilela ka fro ka fokata si Allah taala ka weli manu e sahadu o ko fe mi ya fanyi ni bele jeli fe ka dugo ni be fe mo ba ka dugo la tanke awe dugo ke onye on balle biya tora sana ngana na dugo ko an sago tisra bada mumine kam bamuru de dugo we ay to anga dugo ke nyonye no karan sago biso mi ala deli ala ka jamana ala ka basgi mali ala ka korota ala ka jidi kira anaso kama sallallahu ala rasulullah mumi bo kan dogoren fladdi awma akatu beninga sallallahu ala rasulullah assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh akambe wati wore